a fo bakari bamanangana fo bali ani galontige danfara doni bucce fo bali to wori ka fen fo mumage wala fo vant controverge mais galontige wala mensonge kana ga yebal foy de d'accord ma fo bismillah ko bi cugudi ça va ikakine ko sobe basiti alhamdulillah wati bi cugudi awsa jamana bi cugudi abasigilendo folo folo abasigilendo jamana gele alendo de alu gele alendo de agere alendo mais o benata basigi doni be basigi doni be Allahu akbar baksi dogoni do be atogo babu lamela atlo bana watinna akone makunu ko de mumba bakola atita mayro jando tout le passé à l'été katamaou bon mais mi ko de bado ba abafek mun defo wala sa ko de mumba bakola ko yoro jan ato don abafek mun defo sa abina fo mogomi ka prise en charge kelelo faso fait ou bien sigida fait o te geleya do ne anyi nga muna bo fa ko kunu neni vaccine chebi kuma ko geleya be ya sigelen do fenti soro ko on de torondo ko fama to do ngomuna ko fama be fantan ko lela on de tagamunu na ande bu tayro la ande bi sege wulu to do ko de angala ko bar sene do ko am bi kule geleya la geleya bangade ko me fama ti geleya do du ban ko de ka ko de ni ko fama ban ko ka ande bi geleya supporter ande barka ko lu damun herela donc ande bi kule c'est ministre do ni nga bi malo kule lo atado parce que atasa la ko baru nya gelera wadi gelera ay wa abke tugodi wa benaka ferado daniga ferado mais bamano ko ni geleye ko geleya ko herebe ngo tes ko de ngeni kay est-ce que tu as fait que ma négé ka hagli ka ils sont hagli ko geleya ko hereba ko ay ngeni kanu awo adina folo choro we mu fo an so ko ni sumulin bora ko koro here indege ka do pour que se ga douleur supporter di donc nege kanu akode ko gele o gela ko here ba ko anda mi baraka ko li ndege ni kanu de asika to la de parce que bamono ko ni ay do bisumana ko do de tlela wala tinyelo senduke ko ni ya ye do siglen do sumana ko do de baraket le kon eni ami ami sigi bi ka kuma ka yakil natani fo do de sara do de keleke akoro de u fo no lu fera ko ake ambe ka tasira mi fesisa ay samba so bebi ta fika sojula Allahu akbar tabarakallah ayo bismillah ba bi tarata ko ba mi ko ba shimake du gon folo comme climat bi folo on est bien parce que anga ko ba ke tarata de avril kalo climat wa ni woro samba flalin mugan fla ana woy ka jate ya ne ka bakal jate do yede ay abe mugan duru de sungalo kalo tle mugan duru wode anga jate abana ka ba to manja mo shima nyana tle duru ka jande ali shina ka jan waja baraka ba ay ko shima nyana manja dina waja ima do le mekuni ba so bi udi nyegono bakaro dia do ya le mekunu me bi ba so bi la hara do tunde nyegono bi abe nyebo do tun ba le mekunu akakene bi ba so de gulendo bo fango famo chokola nyebo chokola ala ka masaya ba sa tigi dal ndo to so ala ko kuna to man le me fabiyele ala masaya de bo na mo famo dron andu waso voilà awa angata le sorote fasere ka fasirier ale ko di alaikum anelo femin ka odi selnya korlaina o bagan fere koni olu damle na krekere la misiu ayira ka fo ko bamako yanno ay ko misi ba keleni keme duru olu koni ne prévoir le non ko ngabe wakati mna ko sisa ko keme sheki aleni fla olu koni ne sera ka do yira ka fo fere ko ga se kai sikaso segu aleni mopti olu fere koni concerne no ni wale ko fo konna wa ira ka fo ko bagaw songo koni abeti jo abedamne wa binani kata wa bu wolon vlala e sora le ka la selido do ne yekunu ko wakame mishi mishi ne kelen yekunu ama tlolonde do me ko wakame wala ko bar mishi kelen mishi senkelen te ga fere kame woro mishi senkele ay kana siga mishi sen joli samedi do
ne taara misisen sa yɔrɔ la ne bɛ to ka misisen sa 250 300 a sen 2 ne b'a sa 600 o don na ne taara muso ko ne ma ko sen den kelen ka bɔ sɛngɛ la ka jigin 600 den kelen a ma fili a ma fili ne yɛrɛ muso ɲininka ko tuma na ko misi bɛ bɔ kɔfɛ ka na sisan a yɛrɛ yɛlɛla wala misi kunkolo yɛrɛ joli o misi kunkolo ayi kɔni tɛ se ka san o hali ka taa saga san o la sen den kelen 600 awɔ an bɛ diya ko ne ma san o ne kɔni bɛ diya ko parce que surtout sɔgɔ t'a la kolo belebeleba ni golo do kala siga mun jɛra ko a to boxi bolo hali bi ani espoir bɛ to ɲɔgɔn fɛ n bɛ tali kɛ Dirpa ni ale fintigilaka olu ka kunnafoli di so ye olu ni kunnafoli dilaw kɔni ye barolasigi kɔni kɛ kununko ka ɲɛfɔli kɔni kɛ Charne ni o bɛ tali kɛ maa minnu fagara k'u bila dingɛ kɔni kɔrɔ gosikaw olu fɛ yen nɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoli dilaw ye o hukumu kɔnɔna na fo ka taa se bamaci wale min taara k'an ka kan sabaw fana sɛgɛrɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoli dilaw ye ɲɔgɔn lajɛ kɔni kunku ye o ye kununko Dirpa mɔgɔw olu dagayɔrɔ kɔnɔna na hali bi ani esor bɛ to ɲɔgɔn fɛ Mamadu Namori Tarawele ale laseli kɔni kɛ k'u ka yɛlɛma minnu kɔni bolo dalen don k'u ka u kɛ joona sani election ka kɛ esor ale ka laseli don a tiɲɛ ko teliya dɛ sinon an b'a fɛ ka degun le républicain a ko di républicain kumana fɛn min kan o de bɛɛ ale ni keleya bolonɔbila sɛbɛn min kɔni kɛra ni o ye accord pour la paix et la réconciliation ye olu kɔni maa minnu sigilen don waasa ka se ka a kumaɲɔgɔn kɔni kɛ ni o ye a médiation kɛbagaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan ko a waleyali kɔni ko gɛlɛya kɔni bɛ ka don a la républicain ale ka laseli don hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Bayangara ale ni Bangan sira kɔni na yira k'a fɔ ko an ka finitigi ka 5 kɔni bɔnɛna ani na maa 1 ale kɔni joginna kɛra min bɛ tali kɛ mugujugu pɛrɛn dɔ kɔni senfɛ républicain ale ka laseli don hali bi ani républicain bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ faleyakaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun 1 kɔnɔna na ko maa minnu n'olu kɔni bɛ taa sanu bɔ cogo cɛjugu kɔnɔna na ko o mɔgɔ 19 olu kɔni fɛnɛ kɔni bɔnɛna o ni n'a yira k'a fɔ ko minnu fɛngɛ kɔni de binna u kan k'u to sanubɔ la républicain ale ka laseli de o to sanubɔ la dingɛ firili sanu dingɛ firili la hawli wala quwwata o tɛ hɛrɛ ayiwa informateur ko di informateur ale kumana fɛn min kan o de ye ko Macky Sall ale kɔni kun taalen Imura la yira k'a fɔ ko welewelemada kɔni kɛra a ma min bɛ tali kɛ waasa u bɛ se ka ɲangili min kɔni talen don ka ɲɛsin Mali kɔni ma u bɛ se ka ɲangili kofɔlen ninnu kɔni wuli cogo min na informateur ale o muso fana a y'a juguya dɛ kɔngɔ banna ko minɔgɔ banna a ye sabali a y'a wuli an bɛ deli n ko a sabali a fɔ k'a wuli mɛ k'a fɔ kɔngɔ banna i b'u jama nɔfɛ mais muso in y'a fɔ est-ce que maliyɛn don maliyɛn de don tɛ maliyɛn de don Tɔnbukutu ka yɔrɔ don mais ale y'a fɔ cogo min na a fɔ cogo min bɛ ne ma a y'a wuli o ye mais kɔngɔ banna minɔgɔ banna ayi mais bɛɛ n'i ka cɛ don dɛ il se peut que kɔngɔ tɛ la Bamakɔ yan ale bɛ yɔrɔ min na kɔngɔ b'a la yen voilà kɔngɔ bɛ mun na olu bɛ taa Maka umura la mais hakili to sa a sabali sa kɔngɔ bɛ mun na a bɛ taa ni waati na umura Maka wa i bɛ hakili to sa a ka taa fɛ ayi Bakari bɛ yan Bakari ma taa umura wa ani informateur o tigi bɛ taa umura la o fanta bɛ taa mun na umura la Bakari ayi mais a bɛ se ka fanta b'a fɛ ka taa hiji yɛrɛ la u tɛ sara a bɛ se ka fantaw ka kuma lase a ka sigida il se peut que kɔngɔ bɛ mɔgɔ ayi komi ko kɔngɔ b'a la yɔrɔ la o de tun b'a fɛ k'i hakili jigin maa mun bɛ taa umura la o tɛ fantan ye dɛ fantan b'a fɛ ka taa hiji yɛrɛ la u tɛ sara ayiwa y'a faamu Bakari tɛ a ka taa informateur hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko palu ale kɔni kɛlɛli hukumu kɔnɔna na kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko a bɛ ka taa sira min kɔni kan ko don n'a nataw la k'u kɔni bɛna vaccin kɔni sɔrɔ min ni ale bɛ se ka dankari kɔni kɛ palu bana o la informateur ale ka palu bana bamanankan na o ye sumaya de ye sumaya ayiwa tubarikala le reporter ale kumana fɛn min kan o de Sogɛl Kokala Mayiga ni ale gouvernement ɲɛmɔgɔ ye ale ka tɛmɛni kɔni CNT mɔgɔw kɔni ɲɛma dɔgɔkun tɛmɛni a ye laseli kɔni kɛ ka yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw kɔni bɛ ka tɛmɛ Mali ale ni CEDEAO kɔni cɛla la reporter ale ka laseli don hali bi ani reporter bɛ to ɲɔgɔn fɛ EDM kɔnɔna na olu ye laseli kɔni kɛ ka yira k'a fɔ ko baaraw kɔni bɛ senna ko kɔni bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kan ko sani san 2026 kɔni cɛ ko lafiya kɔni bɛna sɔrɔ
et dem mako lu kala seldo ka bo reporter ale ko samba flani juin mo wan woro 2026 o te bi ko ede ay me komi don ay am mo ngal flala sanani asro lu yata awo me ay ka mo ko munu nyana umna la fia sura ko nana ay ale mum bofo o negeli kande am mo bi kurala si sale be aka nyene bo 2026 asro lu ka fanga bani avec fama mum la ko lu kungoye am mo to la watin l'indépendant mo ko de be galoti ka wakati te ga anga to akasi fo ya fam l'indépendant indépendant ale kuma le me feminga odi fene dirpa ni o finti la ka kuna ful di soy olu ni kuna ful di law ka borlo sigi konika yera ka fo borlo sigi bulla feminga odi charrier mi ni ayera gosi ka olu fe no ni ko charrier ba fo mo ka famu charrier dinge froba dinge mo be ka mo faka ku ka formo shubala voilà o koni wale min kera ni anga finti la kale ni barka nunu olu koni be ka metalike nyogon koni bisigi akuma na odo kumun konnana yera ka fo finti la ka olu ka procureur linu mo munu ka bara koni beninu sega sega lu konuma nya folu kon kera ka yera ka fo ko olu kon be terrain ka wasak ni wale min kele flende kaseka a chen koni don chogo mina wolu ko barlo sigi bolla fene bamancha wale min taraka sevare ka fo kata se bafo ale ni nyono ko ne nya foli fene ke kuna fol di lawye oka indépendant ale ka la selido ali biyani indépendant beto no fe yera ka fo ko mado ko ni ku menena kabni avril kalo kle ta ani woro temene ma woro ko na kuna fula yera ka fo ko mafla olo ko ni sera ka bla kari temene indépendant ale ka la selido ali biyani indépendant beto no fe tamaja fanga ko mu kwanana metalike Burkina Faso Guinée Conakry aleni Mali ondo organisation de la société civile mo ko ni fralembe no ko ka wasaka la nyini konke se do ko ni nyamo ko ni fe nyangini min talino ka nyashi ni jamana ko fole no duma afseka wuli choko mina indépendant aleka la selido o dabri les éco weli akodi eko wale kuma ne feminga odi silino ko laila ko tayru ko ni gelea ko de be oluga ka sabu ke kuran ko teka sorina fo usakula kaseka ukabarake ko client fana ko ni mba ko be uka fidina ka benisilier ta pedale ha ni kuran do ti sege pedale mo folo anga wati pedale be oui mais ma faut be ka développer ou ali afa mo ni kuran do wati me ko sege pedale mo on fene bala Mali tribune ale kuma le feminga ko Senegal ale ko ni fene menacé le dossier do mo ko fe ka sabuga ko Mali kuran digra ale ko me amarugo kon na ko ga kuna ful do ya ira ka fo ko Senegal ale ko me ka ide maliga camion olu ko ni ka teme ko abe ka ta chugo mina ko abina fo Senegal ko ni ko afele bina sanctionner c'est do mo ko olu fe e wuyere sanctionner Mali tribune ale ka la selido ale bi ali Mali tribune beto no fe covid ale bana ukumun kon na ira ka fo ko maski munu do kon ko be ko olu ko ni bora ko ka do Mali kon na ko wale ko fo kon kera sesi mako olu fe ko ni wale min kon kelen flene ko ko be kiriti la mako olu ko ni ngoro ko ngam wakati mne ko sisa ko yara akoni sege sege li baro ko olu jorawa jiningali tamune be yenno Mali tribune alibi ani abeto no kon fe ale fene ko mani be Mali Burkina Guinée olu société civile ka franonga wasa sanction mun ko ni taleno sanction ko folo abseka wule chogomina ambe saloli ke ni Mali tribune sisa ima fo énergie ministre ko sa mugani wora sa ba flale ni mugani alors courant tigele sisa nene go ambo kono sa courant tigele ndenia ko sa lu che ku go mera barabella fene abo ay abin ni santanya abi bitanya akonde bitay parce que courant sisa courant tigela aywa fleni alors anko aka faire soronina mais sa nani woko amoni ni de aya odea oche ko nege bi goshi wati na blele no na sumere goshi kuntala sisa na so ran pulni de sa ibi kala ibi ka fengala courant tigele fleni wala ka hakki nyandam Etienne on va voir bismillah bi ñiga école de police ba do école de police ate tumuru bugu ate ibene le ñiga wa abene ou abe ntomi ngoro bugu ntomi bugu abe commune jël na de commune 3 commune 3 commune Saba d'accord école de police d'ailleurs ça mine bodo mon debe wora école de police mon debe wora chori école de police mon debe ko ranana
et police ou formation de béquet police ni police la kuruntar ani police mu police ala ka ban luka ubuka degenu kan termanu ka kalambe ke o kurkola ya famu le wori moko police ka école so allez d'ailleurs le lundi 26 avril 1971 bi ambi mardi 26 avril 2022 donc à d'ailleurs le lundi 26 avril 1971 ouverture officielle de l'école nationale de police Antoine Korobougou en commune 3 de Bamako à d'ailleurs pour que police fana ka kalayoro soro parce que aso sada su kalayoro bubolo ya fa moi kalayoro bubolo entraînement yoro bubolo ka fembe bubolo bon pour police que problème humain parce que follow what mina dalen do lutu civil civil mal fatigué ya fa moi c'est da su koro ani fonctionnaire koro lutu police que barake watini follow police elle est créée le 4 octobre 1960 officiellement. 4 octobre 1960. Officiellement. Juin 59, M. Mohamed Touré est nommé aux fonctions de directeur adjoint de la sûreté. Car on Tubabu Nyongombolo, Tubabu Matakaba, Tubabu de Inyemae, au Tubabu Togo, Élisée Moret. C'est le dernier directeur de la police nationale du Mali sur la colonisation. À l'état Lenko, à l'état, maintenant, le 15 février 61, M. Oumar Boré est nommé comme premier directeur de la sécurité de la République du Mali. À l'époque, il faut sécurité, il faut policiers. Donc, au Watina, ils ont commencé à recruter les policiers. Sinon, il faut garde du Koro, soldat du Koro, ou les débuts policiers. Ani fonctionnaire Koro, ou les débuts policiers à Barak. Ou les civiliers. Vous formez, Béré Tumbolo Folo, Ali Malfa Tumbolo, Béré Tumbolo, Béré. Béré? Oh, Béré, bâton. Ah, wow. Oh, Folo le Béré Tumbolo, Malfa Tumbolo, Anoka Centuron. Quand t'allais n'y fait, comme indépendance, Bamako Boyana, donc vous formez Doni, et fin du Rouma, mais il reste toujours civil. En 1968, coup d'état Kera. Coup d'état Kelenko. C'est dans ce coup d'état qu'elle a fait Chokoro Bagayego. Chokoro Bagayego, comme policier, ou le Fanakanga de Sodacial, ou le Fanakanga formé, ou le Fanakanga grade du soro. Pourquoi qu'il y a un bon coup bonia, pourquoi que c'est que Barake Kenya. Donc, il y a police militarisée. Chokoro est Togodi police Mali. Ou Watini police est un bonia. Chokoro est tué Django, Bafuma Django. Django est surnommé. Parce que Django Koboy Django. Oh, parce que toujours, tennis correct, fouglant, pistolet. Voilà. Maintenant, on va faire que mon voisin 6 ans. Après ça, Alpha Nana, avec police ou militaire, on a mis civil. N'est pas un cas civil de Kochara, syndicat Kreda, Manganchara. Bon, 6 ans, on a dit. Mais où est civil? Mais Alice il relève du ministère de la sécurité. Ne m'a fait Malfa Boubolo, grade Boubolo. Ah donc au cas de Kanye Foin, civil ni grade, civil ni Malfa, civil ni Sadasoko. Bon, donc c'est des paramilitaires, ce n'est pas des civils. Maintenant, quand à 1960 là, quand à Blafo 91 là, commissariat Oro de l'Ontoubongo. Commissariat Oro. Premier arrondissement, pour dire deuxième arrondissement, troisième arrondissement en Carafé, quatrième Toumbe Badla Bougou. 5e il a fait beaucoup. Après, vous voyez, 6e Faraga Korafina. Mais bi, en Bétani Segla. Tanchegi. Et tout droit. Tanchegi. 7e, 8e droit, Sogoniko. 7e à Sogoniko. 8e Kulba. 9e Sebenikoro. 10e Faladje. 11e Kalabankura. 12e Bulkasum Bougou. 13e Mirimadio. 14e Asayi 2000. 15e Bako Djikoroni. 16e Sotiba. 17e Podrome, 17e Masaka Adwa Biromina, Badwa Bima Biromina, Ibonyi Gardien. 17e arrondissement. Ibonyi Gardien. Nimporam Tony ça. Ibonyi Gardien. Ok, ma voix ni Thierry Balaji. Merci bien. Campbell.